ma se ka yele wala name furu kuma ta ni bi se kan kono santa o kon bi ga bela me ni ti se kan ni santa ti se kan kono itna nga chen fia ne bi kata chi dia o na fa so dron mo na si ande bi dugu jara ouais sa kuma be mana kata fofo su kuma be mana o kama anga ndo fo nyoro na ante pela no a che mena ko balma la flisu ngudunte ne ni ngoni an kalfa ko ni ka fo ko ambe do dagalen fe bilenga bo dagalen fe o kuma ko ntala o te bashi maru siginyonga ko na onta e kana nyefoli ke na famiera odo an se ko ne mi ambo ke kalfa mini na magorote kli tu ngo bimo de beta utu chesiri ku ka dugo no ko fete fo yala dugo no ka ta wali vunye ni ko ke u baro ko ya fiye tuguni kele pere do ya fama anga tuga peke anga sega fatumula do sisa musumanu ko nyina bolente ya fama anga solution beke anga ta la merci anga demse la do aka bo bolante palo malo nunu aka seka bola ko ni demse yere be bulu bolla ino so ba la je ni fatum furu kwa ya fama ba la ba fura ka bo seka bo bolante pati tage na yere akara yere ka seka furu bon anga nyini ko la ga la mairie anga solution nyini anga la do anga bo bolon fe parce que ça musulmane ni be dairu taye ka ko ki ku du to yite ta so ni ya ke tugo do bi la ki la porte ti ni ba c'est vrai bi ta no nyebe ela de no nyebe man war la bi no e dikene ya foma bo yono che na ko ndi akada yi ka sika fu ambe apo la mairie anga solution do nyini anga fu anga la do digo na kalfa ni ay ngule ne den dobe kala na koka comme anana ka to kadi awo ko problem dala awo adale mbe sunogola na wula ta do ay nyongoy wa ma nyongoy wa ama nyongoy folo ko ma dale mbe sunogola na wula bi nyongoy I haklito ala go I dogonde do awo do wa be sunogola na wula awo am nyongoy nyame inshallah na la sona men haklito ala awo I dogonde do I haklito ala awo ni kadine ko niye yama kara foi miri kara foi bili kura bili la doni dron anga sega la dron ka bobolo fet parce que ça musulmane wa ko ni bolo te ko ne restaurant do mo wore kana ta kuma yelma ka kumbu yama anga to be ka anga fo la mairie kunda ko yere de kuy wala sa demso ka sega la do ya fama min kadne o yoy na fo nya fi ci ko mi kana nyina fiew wala nya fama wala c'est ba ro ne ko vraiment tiena ne ba la mun tomna ba kla ka mi bon ni mo na mun tomna ne turanto la ta kana boni ko fe sra fe to ngache munum toy abili kuna do amba la do okay yama abili kuna bala solution bere to ko bere ka ke aka sega la do ya fama anga bo bolo fe yala yere de la quoi grand frère ga pare refert mo ngam ngolo gria don no wo toy wo bebi kuna abili kuna do ka fa mi demso ni la do fatum bi abidoni okay nyama ya fama wala ma ki jenga merci wala merci voilà awo mi rog me barawla awo amaba awo meta moto la bala aya nyame nala sona na wula wo suno wala awo nabna nyawo awo nyame ya kito ala de nala sona awo awo
ne bɛ nin kɛ fo k'a ɲɛ n ye nin ka furuko kuma fɔ Bura ye ka dɛsɛ a tɛ ka sɔn ka kuma mais a bɛ kɛ min a bɛ ko ye quoi Bura bɛ bɔ ɲɛgɛn na ka na an sɔrɔ yan a tɛ ne ni Bura yɛrɛ cɛ a bɛ ne ni musokɔrɔba de cɛ sisan minɛ demi wagati jumɛn an bɛ nin furuko kuma in na a bɛ kɛ muso min na o tɛ ne ye an b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛ na Tima, ça va? Ça va. Koko ya? Cɛ i ka di yɛrɛ ye bi dɛ. Munna? I kan'i sigi dumɛla du kɔnɔ i b'a fɔ ko e de ta ye dumɛla ye. O ma ne ta tɛ an fila bɛɛ de ta don. Cɛ i dan an sigi fɔlɔ. Ni kabakoden ta ye. Cɛ. Ah ouais. Non, nkalon yɛrɛ fana i ka ni kabakoden ta ye. An jumɛn min? Tima, e nana yan mɛna. Cɛ Tima, ne dun k'i ma kɔrɔlen ko ne tɛ i kana na an fɛ yen. I bɛna to nin na sa i bɛ ni musokɔrɔba bila ɲɔgɔn na. I bɛna ka na sigi kelen yan ne nɔfɛ. I b'a dɔn a ma ɲi. Musokɔrɔba bɛ yen na sa a bɛna n kɔrɔfɔ an bɛna bila ɲɔgɔn na. N ye nin f'i ɲɛna k'a f'i ɲɛna ne tɛ yan kana na. N wele dɔrɔn ou bien. O ma ne ka na yan nɔ o man di yan. A ka di ne ye kɛ. Fɛn bɛɛ tɛ weleli yɛrɛ bɔ o ma ne ka na yan o de man di yan o fɔ n ɲɛna. A ka di ne ye. Kuma caya kun sa. Ayi mais ne tɛ bɛn'i sigi an fɛ yen cogo di o bɛ se ka kɛ cogo di i bɛ to nin na musokɔrɔba ka ko ma nɔgɔn i bɛna n'a bila ɲɔgɔn na n'a ye kelen sigilen yan ne nɔfɛ. Ne ko ne ka furuko kuma bɛ cogo di i yɛrɛ da tɛ to a kuma la yɛrɛ i da tɛ kuma foyi foyi i bɛ ka to ten dɔrɔn ne ye cɛ joli labila e nɔfɛ a bɛ cɛ 4 bɔ o mɛ tɛna furu da mais dunyalasigi in ta ne b'a kɛ i y'a mɛn i yɛrɛ fɛ kuma caman yɛrɛ de man di ne bi. Tima nin ye kumakan ye ne ma. I yɛrɛ ka i fɛ kuma caman de man di ne. Tima ka n y'a faamu i fari faga n y'a faamu n'Ala sɔnna ma an bɛna furuko in teliya n y'a faamu teri kɛ n kunna I bɛna fura. awɔ teri kɛ n kunna donc kuma caman ni mun man di yan na. An balimaw aw salamu alaikum fo y'a fɔ sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Segu Keyita ka bɔ Selenge Dalabala a ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ni farajɛla kɔnɔ ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la haminako fan o fan aw minnu ta ye furuko ye aw minnu ta ye denko ye aw minnu ta ye garijɛgɛko ye aw minnu ta ye nafoloko ye aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u to sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔw ma cogo min aw minnu bɛ n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka numéro la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛ na jɔrɔnanko n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu alaikum rahmatulahi taala wa barakatuh